cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'a b'an na ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka émission Mali kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ tant que aw bɛ ni émission in lajɛ aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye o hukumu kɔnɔna la bi an ye ci bila an ka funukɛ dɔ ma ne kɔni b'a dɔn kɔni ale b'a seko kɛ a bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ bi ko duman dama dama de bɛ ka nali donc tɛ kuma janya n bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye cogo min na aw ni ne an bɛna faamuyaliba sɔrɔ a ka kow la patron non paranti don ko bɛ cogo di alhamdulillah Dieu merci basi foyi tɛ i ka ko bɛɛ ka ɲi alhamdulillah an bɛ se ka taa ni kow ye a b'i bolo cogo d'accord kuma b'i bolo an bɛ fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na an ni an filɛlibagaw an bɛ faamuyaliba sɔrɔ i ka kow la o diyara n ye n bɛ Ala barikada ka seli Seydina walina kan wali akirina fɔlɔfɔlɔ maaw kuntigi ni laban maaw kuntigi Seydina Basar Ekira Zahel Baki a bɛ kɛ bɛ se ka goya i ye mais a diyara i ye ka goya i ye sɔli bɛ k'a kan i seko t'o la olu fɔlen kɔfɛ n bɛ n faw fo k'u barikada ka baw fo k'u barikada o tilalen kɔfɛ ka jatigi ɲɛnamaw fo minnu tɛ san sɔrɔ ni jurukisɛ tɛ n'i y'a mɛn ɲama dɔ de bɛ kala don i la o tɛmɛnen kɔfɛ ne de ye Funɛ Bakincinin Kamara ye Mali yan n fa o ye Abubakar Kamara ye n ba ye Aminatu Mayiga ye n farala dugu min na o ye Sibi kɛrɛfɛ Ɲambali. D'accord Funɛ Bakincinin Kamara o tɛ o don voilà d'accord Funɛ Bakincinin Kamara oui an ye faamuyali sɔrɔ i ka présentation na mais munna yɛrɛ i ye Funɛ Bakincinin genre i y'a kanu ka ko ye quoi en fait pourquoi ça i ko ɲininkali diyara n ye trop mɔgɔ tɛ bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔbara fɔ so sariya la o tɛ bɛn ne yɛrɛ karamɔgɔ o ye jeli bagi ye jeli fotigi den jelikɛ min ma daw tugu jelikɛ dɔ bɛ yen n'a diyara i ye n'i tugura ko a bɛ datugu Futa Kuyate cɛman ma datugu ne zar ka kɛ Bakincinin ka kɛ Baki junior ye o sɔrɔla Baki kɔrɔba de la parce que n karamɔgɔ don a ye n kalan o kama k'a ladege n y'a ladege n sera a ladege cogo la mɔgɔw y'a da n'a ko Bakincinin junior n sɔnna k'a accepter parce que n ka laɲini kun don dusukun na mais hakili ni miiriya na Ala sɔnna k'a latigɛ k'o fana kɛ n ye d'accord Funɛ Bakincinin Kamara an ye faamuyaliba sɔrɔ i ka nin kuma la kosɛbɛ sisan nɔ yani an ka kumaw daminɛ an bɛ fɛ i ka Funɛ kan fɔ an ye fo ne yɛrɛ ka sina ka sunɔgɔ plateau in sanfɛ Funɛ kanw ka di an kulo la ni ko n ka Funɛ kan f'i ye nin yɔrɔnin na n sigi yɔrɔ la ŋunu tɛ san sɔrɔ ni jurukisɛ tɛ a bɛ n hakili jigi Kamaraw la Manden minnu fɔlɔ la Manden minnu labanna Sibi Namafɔlɔ Kamara ni Tabɔ Namafɔlɔ Kamara ni Ɲɛngɛma Namafɔlɔ Kamara ni kama tigɛra sɔgɔma a bɛ Nunkɔnkura bɔ awɔ n'a tigɛra wula fɛ a bɛ Nunkɔnkura bɔ biɲɛkisɛ kelen na kamajan suɲɛ subagaw sɔnna ka kama jima suɲɛ sɔgɔma fɛ dunan wula fɛ dunan jatigi ni donna Manden ni Kamaraw ma ɲɔgɔnya ma ɲɛnabɔ olu sɔnna baara de ma Mali ka sɔn baara ma Manden parce que Manden sigi la Kamara ka kɔrɔ ni siya bɛɛ Manden depuis k'a daminɛ ɲani masa karala k'a jigi fo kana se kamajan ma sigi la olu de ka kɔrɔ u sɔnna ka balimaya ni sinjiya ni teriya k'olu fara ɲɔgɔn kan ka kabila bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ni bi tɛ ni Kamarakɛ solila ka ɲɔgɔn n'a ye min f'i ye ta i den ka sunɔgɔ Ala sɔnna o kɛli ma ni donna Manden ni n'olu ma ɲɔgɔn ma ɲɛnama parce que Manden dugumakolo olu de ta ye n tɛ se ka kuma ta k'a bila ni ma kuma Kamaraw kan n tɛ se u ɲɛnama trop d'accord faamuyali sɔrɔla o la merci beaucoup merci i ye dɔ fɔ an ye mais a ma janya komi émission tɔ bɛ ɲɛfɛ kosɛbɛ i bɛna caman fɔ an ye n'Ala sɔnna voilà sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ Funɛ Bakincinin ye kalanw kɛ genre i ka niveau d'étude i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o ko kan non n bɛ se k'o f'i ye ne ye kuranna de kalan mais ne ma tubabu kalan kɛ parce que an ka denmisɛnniya kɔnɔ n'i bangena an ka bonda la i bɛ fɛn min kɛ o de ye kalan ye o de ka ca i bɛ Funɛ kamalen yɔrɔ
i b'a sɔrɔ a kalannen don parce que an bɛ duguma kalan de dɔn kojugu. Finaya yɛrɛ ye fɛn dɔ de i bɛna s'a ma ɲɛfɛ n b'i jaab'a la ɲɛfɛ. Finaya ye fɛn dɔ de mɔgɔ tɛ kɛ finaya ten. Mɔgɔ se ka finaya kɛ ten. N ye kuranɛ de kalan k'o dɔn mais n débrouille o la kosɛbɛ. D'accord, funɛ bagincini Namu. an ye faamuyali sɔrɔ o fɛnɛ na. Sisan nɔ komi i yɛrɛ ye da se funaya ko in ma, an yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn funaya yɛrɛ ye jumɛn ye parce que k'e ye funɛ ye i bɛ funaya de la o de ka baara ye. Funaya yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ yen u b'a mɛn mais u t'a dɔn. Sisan an bɛ fɛ ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na ne ni fililibagaw an bɛ faamuyali ba sɔrɔ funaya ko kan. I ko ɲininkali diyara n ye. N y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko finaya tɛ ten. Parce que finaw farala cɛ dɔ de la. Zar cɛ o cɛ bɛ k'i ye dɔnnibaga ye. K'i ye kuranɛ kalan k'a dɔn. I ye Ala ko dɔn. A kan ka kɛ cogo min i b'a dɔn. A kan ka fɔ cogo min i b'a dɔn. Sariya yɛrɛ de b'a jira k'i ka finɛ kamalen tugu i kɔ. Olu b'a daminɛ bonda dɔ la fɔlɔ. Parce que n'i taara Kuresimuka la ka na Hasimuka la ka na Hayidaruw la. Ni da teliya kojugu ko Hayidara. N'i kɛra olu zari kɛbaa ye dɔrɔn finɛ kan ka y'i nɔfɛ. Parce que don min na Ala kira bɛ bɔ Magan ka taga Madinɛ o don Ala k'a ma ko Muhamadu n bɛ f'i ka Magan bila i ka na Madinɛ parce que Magan kalayara kojugu. A taatɔ ka bɔ Magan ka taa Madinɛ cɛ min y'a bolola nafolo ta a bolola sokɛ k'a bɛɛ ta k'a ni a la. A tɔgɔ de k'a Bikiri Abubakar Sidiki tiɲɛtigi tɔgɔma o de y'a ka nafolo bɛɛ ta a n'a ka sokɛ bɛɛ ta k'a da n'a ka kɛlɛkɛcɛw ma ko k'u débrouiller ka bɔ Maga u ka taa Madinɛ. U dontɔ Madinɛ u bɛ tɔla alibadili kɛ k'a bisimila o b'a sɔrɔ silamɛw misiri jɔ. A bɛna don don min na ani Madinɛkaw tɛna bɛn fɔ la a b'a fɔ k'a bɛ don Madinɛkaw b'a bali k'a tɛ don u bɛ karanga da sɔgɔ a ɲɛ. Karanga da sɔgɔlen cɛ min mɛn na k'a fɔ n bɛ nin di Ala ma n b'a da kira ma Mamadu n'o ye e n bɛ tugu e nɔfɛ ka kɛlɛ kɛ o cɛ de tɔgɔ ko Suwaibu an Lasariyu. O Suwaibu an Lasariyu de ye bamuru sama fɔlɔ ka Ala kira dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ k'a don Madina. Finaya kɔrɔ de ko fisɛman tɛ. Siya min ka fisa siya mun ka ɲi fisamanteya o de ye fina ye. U farala Suwaibu an Lasariyu la mais dala teliyala mɔgɔ ye min dɔn u ye finɛ firisana de ye. Muhamadu bɛ bɔ Madinɛ don min na ka segin ka na Magan bonda bɛɛ ko k'a ka jigin olu bara k'o de ka di olu ye. A ko non la wa shaka a ye n ka ɲɔgɔnmɛ dajuru bila. Dɔw ko sokɛ tariku fɔlɔ ma bɛn a kan kelen kan. O dajuru bilalen a tagamana sokɛ tagamana ka t'i da min na a kɛna firisana ka da de. Ala kira bisimilala firisana de fɛ yen a bɔlen Madinɛ ka na Magan. A donnen a ye duwawu min k'a ye a ko n bɛ duwawu k'i ye tolon fara sɔbɛ kan i kɛra n fɛ n b'a ɲini Ala fɛ hali ni Ala y'i cɛ juguya i bɔnna bɛɛ n'Ala y'i cɛ juguya Ala ka sanga ni dawula di i ma i ye finɛden hali n'a cɛ ka jugu sara ni mandiya b'a la. Finɛ kɔrɔ de ko fisaman tɛ fɛn min ka fisa n'i bɛ finɛ dɔn i t'a kɛlɛ n'i bɛ finɛ dɔn i t'a nɛni wallahi ni finɛkɛ seri ma bɛ finɛ musa ni fɛn t'i bolo kumakan duman kɛ k'a labila Ala b'o tile jɛ i la billahi. Parce que bonda ka ca dɛ mais Ala kira yɛrɛ duwawu kɛ bonda min a man ca dɛ hali Maganw man ca. Finɛ de kɔrɔ ko fisaman tɛ fɛn min ka fisa ni fɛn bɛɛ ye o farala firisana la o fara Suwaibu an Lasariyu la kana Mali la fɛn dɔ nana n'o ye n terimuso. D'accord funɛ bagincini an ye faamuyali b'a sɔrɔ i ka ni kuma la bɔra i ye ɲɛfɔli kan ye finɛ yɛrɛ ye mun ye i da dɔw la o n'a nacogo bɛɛ i da dɔw bɛɛ la an ye faamuyali sɔrɔ o ko la mais ne tɛ ka mɔgɔw ma min faamuya sisan nɔ fɔlɔ u b'a fɔ ko funɛw bɛ tugu jeliw kɔ u bɛ jɛ u bɛ dilanni kɛ mais sisan mɔgɔw ko funɛw yɛrɛ de bɛ tiɲɛni kɛ ko parce que jeliw yɛrɛ bɛ ko caman kɛ ko funɛw de b'u senkɔrɔma don o ko ninnu genre ko ɲumanw tɛ quoi en fait mais e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn o ko la ko funɛw kɛra tiɲɛnikɛla ye. Bon n bɛ fɛ ka min f'i ye adamaden Ala ye fɛn fɛn dilan
ɲuman b'a la juguman b'a la. Hali i denw na i bɛ den sɔrɔ 10 20 mais i b'a sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen don i sagonada fɛ k'a bɛɛ k'i hakilinata ye o ma nɔgɔn dɔɔni. I ko sisan ko u ko funɛw de kɛra tiɲɛnikɛlaw ye. Pilatu sanfila don ni ko n ko diɲɛ bɛɛ b'a mɛn. N'i y'a fɔ dɔrɔn kuma taara to den don quoi i bɛ dɔ ta dɔ wɛrɛ b'i kun bɔ. Mais ne b'a fɔ n ko finɛ bɛɛ tɛ. Finɛ ɲumanw bɛ yen u ma ban komi jeli fana ɲumanw bɛ yen u ma ban cogo min na. Ni finɛkɛ y'a dɔn k'a jogo ye fɛn min ye a siya ye fɛn min ye a danbe ye fɛn min ye finɛkɛ tɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ. Mais ne m'a fɔ n ko finɛw tɛ tiɲɛni kɛ mais dɔ bɛ sɔrɔ minnu bɛ k'a fɔ finɛw bɛ ka tiɲɛni kɛ dɔ bɛ sɔrɔ u yɛrɛ la dɛ. Dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la. Ni ne ye ka finɛkɛ ye par exemple n bɛ kuma ta dɔɔni n bɛ bɔ quoi n bɛ bingini bagaga janbere de n'i bɛ fɛ ka ne ye dɔrɔn teliya la ni ma ne ale nɔfɛ i bɛ ne Safi nɔfɛ o ye Ala yɛrɛ ka kɛ ye. A tɛ komi tɔ ninnu man di ne ye dɛ ne bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ye ne ka mɔgɔ ye mais n'i y'a bila i hakili la ko ne y'i ka mɔgɔ ye dɔrɔn ne y'i ka mɔgɔ ye mais n'i m'a bila i hakili la ko ne y'i ka mɔgɔ ye i bɛ se ka nin bɔ i ka mɔgɔya la. Par exemple a ma deli ka n bila ko la quoi k'a fɔ Bagi ni ne ka di ne ye n bɛ fɛ i ka nin fɔ karisa ma ou bien i ka nin kɛ karisa la a ma deli ka kɛ dɛ. La wasa kabila a ma deli ka kɛ. Ne b'a dɔn dignité dɔ de bɛ ne la dignité dɔ de bɛ ne la finɛya kɔnɔ ne man kan k'o dignité perdre. Jeliya fana kɔnɔ i b'a sɔrɔ dignité dɔ de b'ale fana na a tɛ fɛ k'o dignité perdre. Donc n'o kɛra dɔrɔn fila la n'o kɛra fila tɛ kɛ tiɲɛnikɛla ye a bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛnikɛla de ye. Mais n'i ye min kɛlen ye tiɲɛnikɛla ye o bɛ ka tiɲɛni kɛ ka tugu min nɔfɛ a diyara o ye. N'o tɛ an tɛ tiɲɛni kɛ dɛ anw bɛɛ dilanli de kama. Mais adamaden nata fana mana bonya i bɛ ko dɔ fɔ i bɛ ko dɔ kɛ k'a sɔrɔ o tɛ. Nata de bɛ mɔgɔw bila ko caman na. D'accord Funɛ Bagincini kuma ɲɛna sisan an bɛ continuer n'an ka question ye hali bi. Sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn funɛw yɛrɛ genre u ka baara ye jumɛn société kɔnɔ u ka rôle funɛ bɛ rôle jumɛn de jouer an ka société kɔnɔna la. Bamananw ka kuma don n'i ye maa ɲininka fɛn na bɛ min dɔn a kan ka jaabi ka dan yɔrɔ la. I ye ɲininka min na bɛ min dɔn la n b'i jaabi ka dan yɔrɔ la. N'i ko finɛ Manden jali ko 4 don ne Bagi ko 7 don. Manden jali a finɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a ɲamakala bonda ye 7 ye mais tɔw bɛ 4 fɔ 3 kɛba u m'a dɔn de ou bien u ma sɔn k'a fɔ de n t'o dɔn mais n'a ka di n b'a 7 f'i ye. U bɛ jali fɔ u bɛ garankɛ fɔ u bɛ numu fɔ u bɛ finɛ fɔ bonda 4 bonda 3 tɔ bɛ yen jɔn o ye bonda dɔ ye minnu bɛ filen kan u b'a f'olu ma ko kule ɲamakala bondaw don a bonda wɛrɛ bɛ yen pour que k'a dafa e ye 7 la o ye woloso ye ɲamakala dɔw don u b'a dafa 7 la u bɛ 4 fɔ ka 3 tɔ to yen ɲamakala bonda la ni 4 ta ka bɔ jeli la ka na garankɛ la i bɛna ka na garankɛ la jeli numu garankɛ finɛ ye bonda lagare de finɛw ye bonda lagare de finɛ kɔrɔ de ko ciden kunungo manden kunungo pour que ka ci kɛ k'a la teliya finɛ kamalen ciw kun bɛ d'ale de ma n'a bɔra so kɔfɛ a b'i jɔ ka kɔrɔn lajɛ n'a ma mɔgɔ ye a bɛ tilebi lajɛ n'a ma mɔgɔ ye a bɛ kɛɲɛka lajɛ n'a ma mɔgɔ ye a bɛ worodugu lajɛ n'a ma mɔgɔ ye a b'a yɛlɛma a bɛ kɛ surugu ye. Manden ciladen fɔlɔ de ye finɛ de Manden ciladen laban ye finɛ ne m'a fɔ ɲamakala bonda tɔw man kɔrɔ mais bonda lagare ye finɛ de finɛ ka baara ka ca ɲamakalaya kɔnɔ kosɛbɛ. Ne bɛ furusira taama ni fɛnw na finɛkɛ bɛ se k'a kɛ mais ne k'i ma Mali finɛ bɛ tugu cɛ 2 de kɔ cɛ 2 a cɛ fɔlɔ finɛ kan ka tugu dɔnnibaa de kɔ parce que finɛkɛ ni dɔnnibaa de dɔnnen don i tɛ finɛ ye k'a ma kalan o ka suma dɛ finɛkɛ tɛ kuranna dɔn o kɛ man di quoi o kɛ man di yɛrɛ sɛbɛ o kɛ man di o kɔfɛ finɛkɛ kan ka tugu kɛlɛ cɛfarin kɔ min ta y'a ni n'a y'a kale su in na k'a bɛ mɔgɔninfin ni dugu mana jɛ a b'a kɛ wale kɛ finɛ tɛ fugari ye o finɛ man kan ka tugu jitɔ kɔ finɛ bɛ tugu cɛ o cɛ kɔ a kan ka kɛ cɛ min bɛ se cɛ tɔw la finɛ bɛ tugu dɔnnibaa kɔ a kan ka kɛ dɔnnibaa ye min bɛ se dɔnnibaa tɔw la finɛ kɔrɔ de ko k'a dɔ bɛɛ
maninka kana k'a labɛn quoi a kana tiɲɛ a man kan ka tiɲɛ ka finɛkɛ to yen a man kan ka ɲagami ka funɛkɛ to yen i b'a dilan dibi la su dibi fin cɛtɔ bɛ sunɔgɔ la waati min na finɛ kamalen bɛ ka wuli k'a dilan o waati cɛtɔ bɛ fɛn ɲini na waati min na funɛ kamalen b'a ban fɛn na a b'a fɔ ko non k'ale nin bɛɛ kɛ Ala kama a ye nin kɛ kira kama parce que a dɔnna ni taabolo min ye o taabolo de nin taabolo a kan ka nin taabolo de kɛ finɛ tɛ bɛɛ nɔfɛ hali ni ye finɛ muso min nɔfɛ i b'a sɔrɔ ŋana don parce que ŋana ye fila ye dɔ ye ŋana a bɛ kɛlɛ de kɛ nka dɔ ye ŋana a bɛ fɛn de ɲini ŋana minnu bɛ fɛn ɲini finɛ kamalen bɛ se ka ye ŋana kɔ finɛ kamalen man kan ka ye jitɔ kɔ n'i kɛra fugari don ni finɛ man kan o nata foyi man kan ka funɛkɛ bila o la parce que dini tɛ dɔ i yɛrɛ ye fɛn dɔ ye o n'i kan ka sirifi ɲini k'ala deli d'a ma k'a fɔ a k'ala deli n'a ma jaabi n'i ye finɛ kɛ i bɛ se k'a fɔ a k'a kɛ a bɛ jaabi. D'accord funɛ bagicini an ye faamuyali sɔrɔ i ka kuma la i bɔra i ye finɛw bɛ baara minnu kɛ an ka société kɔnɔna la i bɔra i y'u da dɔw la i ko funɛ ye dilannikɛla ye funɛ bɛ ciw kɛ i ye caman fɔ an ye faamuyali sɔrɔ o ko bɛɛ la i bɔra ka kuma fɛn fɛn fɔ an ye faamuyali sɔrɔ o la sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn funɛya bɛ yen komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ jeliya fana bɛ yen sisan funɛya ni jeliya est-ce que différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ différence belebeleba i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli k'an ye. n b'o f'i ye i tɛ fili min na kalandenni don n donna fili min kɔnɔ karamɔgɔw bɛ se ka yafa komi lamɛnnikɛlaw ka ca ne yɛrɛ kalandenni ma kɔgɔ différence belebeleba bɛ jeli ni finɛ cɛ i tɛ finɛ ye ka so wele nka i bɛ jeli ye ka so wele jeli a bɛ so wele so yo i da y'a kale da y'i kale a tɔ tora dusukun ka baara kɛlen i b'o mɛn de jeli da mɛ i t'a mɛn finɛ kamalen da ko sori yo finɛ bɛ se ka dɔnkili da finɛ bɛ tariku bɔ funɛ bɛ kuma maaw ma funɛ bɛ kokɔrɔ fɔ maaw ye kokura min bɛ nalen a b'a kuntigɛ ka bila funɛkɛ bɛ se ka ko ye mɛ i tɛ finɛkɛ mɛn k'a jɔlen ko sori yo i t'o mɛn finɛ la. Mais munna a tɛ so wele finɛ ni so wele man kan o finɛ yɛrɛ de ni so wele man i tɛ finɛ kamalen fana ko nkɔnibara b'a sen kan k'a b'a fɔ i t'o ye i tɛ finɛ kamalen ko gitari b'a sen kan k'a b'a fɔ i tɛ finɛ kamalen k'a bɛ ka dunu fɔ i tɛ finɛ kamalen k'a bɛ ka bala fɔ i tɛ finɛ kamalen ye jeliya baara la i b'a ye finɛya baara de la parce que a dɔlen don ni tariku de ko kɔrɔ minnu tɛmɛna k'u kofɔ ka ala kira ka baara kelenw kofɔ kisi ni nɛɛma b'a ma ka sahabaw ka baara kelenw kofɔ kɛlɛmasa minnu mana na a ka wagati kɔnɔ k'olu ka baara kelenw kofɔ kɛlɛmasa minnu tɛmɛna k'olu ka baara kelenw kofɔ musongana minnu tɛmɛna k'olu ka baara kelen kofɔ a tɛ kɛ ni dusu ye k'a fɔ a bɛ se ka bɛn i ma cogo min na k'a sɔrɔ a m'i tɔɔrɔ parce que ɲamakalakan ye fɛn dɔ n'i ye dɔ kɔri dɔrɔn dɔ wɛrɛ b'i kun a bɛ kɛ dɔw wɛrɛ kɔnɔ nin kuma min fɔra karisa fɛ sa est ce que a kanti ne de ma mais i b'a sɔrɔ ni e tɛ ɲamakalaya kan bɛ bɛn siginiden de ma siginiden bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo min na n'a siginiden dɔ bɛnna e ka du kɔnɔna ma a bɛ k'e kɔnɔ ko funɛkɛ donnɛ walima jelikɛ k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ e ka da yɛrɛ la an ka baara kɔni tariku bɔ ye n'i ka furu bɛna sa n'an bɔr'o kalama an b'o bali ka sa n'i ka balimaya bɛna tiɲɛ n'an bɔr'o kalama an b'i ka balimaya bali ka tiɲɛ n'i ka teriya bɛna tiɲɛ n'an bɔra a kalama an b'i ka teriya bali ka tiɲɛ mais anw tɛ kɛ tiɲɛnikɛla ye i tɛ finɛ kamalen so wele la i tɛ finɛ muso ye so wele la i b'a jateminɛ dɔrɔn e yɛrɛ ka jateminɛw kɔnɔ a jateminɛ dɔrɔn yanni diɲɛ wuli tɔ cɛ n'i ye min y'o la dɔrɔn fili la sugu ma n'o t'o tɛ kɛ. D'accord faamuyali sɔrɔla o la dala funɛ bagincini an y'a ye jeliw ka ca k'ale yɛrɛ ko bɛ ne a bi tan tɛna nɔgɔ ale libagaw donc reste connecté an y'a ye yan surtout au Mali jeliw ka ca jeli surtout jeli fɛn m'a fɔ denmisɛnninw mais mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ tɛ u b'u tile la u bɛ ka lamɛn an y'a ye i y'a choisi ka tugu bingi de kɔ ka kɛ bingi ka funakɛ est-ce que raison dɔw b'o la ni raison dɔw b'o la i bɛ se k'i da don la ka ɲɛfɔli k'an ye o ko fɛnɛ na mun na i ye bingi choisi principalement i bɛ se ɲininkali la i y'a labɛn kosɛbɛ nka jaabi bɛ n fɛn b'a dɛmɛ tɛ fili fɛn dɔ de don i b'o bila hakili la n b'i fɛ quoi n b'i fɛ kun t'a la quoi e yɛrɛ t'a dɔn kun min don n b'i fɛ kun tɛ n b'i fɛ la o komi i ye bingi fɔ Janbɛrɛden
Abdoulaye Bagaga mɔden ni Musa Bagaga mɔden. Bagaga Bakui. A tɔgɔ de ko kɛlɛ tɛngɛrɛn jɔ ni bitɛ. Kɛlɛmasaw bɛ dɛsɛ ka cɛ min minɛ. Anu bɛ dɛsɛ ka ŋana min minɛ. I bɛ Bagaga de bila a bɛ taa ka taa minɛ. N'a ma sɔn minɛni ma a b'a kɛnɛ ni kɛnɛ karaba. A b'a kunkolo di jali tɔw ma k'a fɔ Bagaga ka ca mais Bakui man ca. I ye geseremuso de fɔ min ma dunbali dun. Min ma fɔbali fɔ Maliya. Min ma kɛbali kɛ. A ka di ne kutuku. Ne b'ale tanu ne bɛ setan na yan. Bɛɛ b'o dɔn ne la. Parce que n b'a fɛ. N b'a fɛ kun min na n b'o f'i ye bi. I tɛ fili parce que i y'a mɛn ne de da o. N y'a mɛn Bagi yɛrɛ de da. O ka fisa o ko Bagi y'a fɔ. Kana sɔn a ka fɔ dɛ n b'a bɛɛ f'i ye bi sisan. Ni ne k'e ma sisan. E yɛrɛ. N ye ne teri ye. I ye n balima ye. I ye n sinji ye. Par exemple cameraman ka n'a fɔ ne dɔrɔn ko e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. I ma ɲi dɛ jogo 100 b'e la. I b'a fɔ jogo 100 b'a la. I b'a fɔ awɔ jogo 100 b'a la. I b'a dɔn ko ne man kan k'ale ka kuma minɛ. Jogo 100 min b'e la ne b'o jogo de kɛlɛ k'a b'e la k'i yɛrɛ ba ko ka k'i fɛ ne man kan k'a fɔra ko ni n'o bɛn dɔrɔn n'o kɛra dɔrɔn i b'a bila hakili la ko kanu tɛ yen parce que fɛn fila b'a adamaden na o tɛ kɔrɔ quoi. Adamaden i b'a a tɛ kɔrɔ dusukun na san kalo 12 dusukun kanu bɛ o tɛ kɔrɔ. A filanan adamaden nungala tɛ kɔrɔ. I bɛ san 100 ko jɔn b'a jɔcogo la a tɛ kari. B'a cogo la ten. I ye gesere min fɔ a ka di ne to. Mun y'a diya ne ye. Ala m'e si ma yan. A sabalilen don trop. A sabalilen don o de y'a diya ne ye. Parce que donc i bɛ fɛ k'a fɔ Bigini Bagaga ka sabali de Bigini. O de y'a diya ne ye. Hatuma o de y'a diya ne ye. Depuis n y'a dɔn don min ni bi cɛ ma deli k'a fɔ a k'a bila k'a ma bila o ma kɛ fɔlɔ. A b'a kɔrɔ ni Bagi ye. A bɛ bonya ni Bagi ye. Ale de bɛ ne sɔn ne t'a sɔn dɛ. Ale de b'a di ne ma wagati bɛɛ. A b'a kɛ ɲɛ tuma bɛɛ. Mais n'a kalayara cogo ni ko Hatuma n'a ko na ne ko n k'a bila a b'a ko Bagi k'a banna. Fɛn dɔ b'a la o tɛ bɛɛ la dɛ. E min y'a jugu ye e min b'a fɔ ko ni y'a sɔrɔ n b'a faga sini n'a ye sɔrɔ sini a bɛ hɛrɛ k'i Bigini Bagaga. E min b'a fɔ k'e tɛ fɛ k'a ye fewu. Saya su fɔlɔ mana s'a ma a ka di n'a y'a mɛn k'e banna dɔgɔtɔrɔso la ale bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ min bɛ wari finance la. Awɔ sabali b'a la Ala kira ko ɛsuburu. Ne bɛ fɛ ka cɛ tɔw dan i bɛ sabali ne bɛ fɛ ka muso tɔw dan i bɛ sabali. Sabali de bɛ Bigini na o de y'a diya Bagi ye. Wa yanni lara t'a cɛ ne b'a fɛ dɛ. Parce que jogo dɔ bɛ na n b'o f'i ye bi. Plateau ka diya bɛɛ bɛ k'an lajɛ. Ninnu san 200 n'i y'a tapé Google kan dɔrɔn a bɛ Bagi ka kumakan bɔ k'a kɛ k'a contrer. Ni dɔ fɔ sini ani bɛ ka min fɔ bi u bɛ sini ta ni bi ta bila ɲɔgɔn kɔrɔ k'a confondi. Yanni saya cɛ n bɛ kelen de f'i ye n bɛ segin a kan lara jɔ don n'Ala ye temps di yan ko n k'a fɔ n bɛ segin a kan ni kuma yɔrɔ bɛ yen. Ne bɛ Bigini fɛ yanni saya cɛ n b'a fɛ wa yanni saya cɛ n t'a labila ni kun b'a fɛ kosɛbɛ parce que a sabalilen don sani n ka k'a fɛ n y'a jateminɛ fɔlɔ n'o tɛ ne ni jeli dɔw tugura ɲɔgɔn kɔ Bamakɔ sani ka se Bigini ma fɔlɔ. Jali fɔlɔ min bɛ Bamakɔ ko ne tugura a kɔ ka da yɛlɛ ne ye o de y'a de Jeli Kamisa ale de tun bɛ fileti fiyɛ Mali bɛɛ muso min bɛ fileti fiyɛ conservatoire bɛɛ b'a dɔn y'a de ne tugura ale de kɔ fɔlɔ Mali ya jeli muso min ye da yɛlɛ ne ye bi a bɛ Paris Madame Silla Kamisa Jabate a ye n ta ka ni sari fɔlɔ min yira n bɛna o de f'i ye sariya ma bali ne la o ne ni sariw jɛra kosɛbɛ sariya bɛ bali mɔgɔ dɔ la mais a ma bali Bagi la. Munna ma bali ne la sari nɔfɛ tuguli ma bali ne la. Ne Safi Jabate dɔ Bamakɔ jali bɛɛ ɲa. Safi Jabate Bamakɔ sari bɛɛ ne Safi dɔ a bɛɛ ɲa. Ne Safi de dɔn fɔlɔ a dɔ y'a sɔrɔ Jɛnɛbu Kuyatɛ ka denkundi de tun bɛ yen Kamisa de ko y'a marraine o ka finakɛ ne Bagi ye a ye n ta n taara yen n gɛrɛla Safi la micro juru ma sɔsɔ. Jelimuso caman bɛ u bɛ juru ta ka taa kɔɲɔyɔrɔ ni denkundi kɛyɔrɔ la i ma u tɛ sɔn micro dili ma wa ni sosara ma sɔrɔ ka ban n'u ka musakaw tɛ micro di u tɛ jali Safi ye
jugo dɔ b'ale fana o de y'a diya ne i bɛ kuma a t'i jaabi quoi n'i bɛ fɛ ka se cɛ tɔw la dɔrɔn i tɛ jaabili kɛ n'i bɛ fɛ ka muso ŋana o dɔn i tɛ jaabili kɛ baara kɛ dɔrɔn fadenw k'a ye don o don i ma n'a ye morceau ba a bɛ diya mɔgɔw ye u fila ka di n ye turu n'i ye ninnu fɔ dɔrɔn ne bɛ setanɛ yan parce que u ɲɛna ne ma don min o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn ne ma u y'a caman di ne ma n bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ s'i ma ne bɛ Mali jali bɛɛ fɛ mɔgɔ tɛ yen ko ne ni min bɛ kɛlɛ la mɔgɔ tɛ yen ko ne ni min man di mais n'i y'a bila hakili la k'i ni ne bɛ kɛlɛ la dɔrɔn a bila hakili la k'i ni Bagi fana bɛ kɛlɛ e ban ne la ne ka k'e fɛ o a tɛ kɛ. D'accord Funɛ Bagintini kuma ɲana wa faamuyali sɔrɔla kumaw la ayiwa Funɛ Bagintini komi émission bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma mais an ma kuncɛ fɔlɔ parce que question dɔw fɛnɛ bɛ ka nale tuguni mais an b'a ɲini i fɛ i ka tariku yɛrɛ ɲuman Funɛ bɛ tariku de bɔ a tɛ so wele i ka kuma ye an ka faamuyali sɔrɔ kumaw la i bɛ fɛ ka kuma tɔgɔ min kɛ i b'o fɔ i bɛ fɛ ka kuma jamu min kɛ i b'o fɔ i yɛrɛ b'a lajɛ hali n'i bɛ dɔ fɔ Bingine ma walima i bɛ dɔ fɔ Safi de e yɛrɛ b'a lajɛ sisan de nin yɔrɔ la ni ko n k'o ta n bɛ sanu kunna Bagite ta ani Tintin Jɔmaga ani wari kunna Bagite ni Tintin Jɔmaga Jɔmaga ni bɔnɛ Jɔmaga ni mun de ka taa jɔ ka wari bila bɔrɔkɔ la ka sanu kɛ k'a ta ka sanu bila bɔrɔkɔ la ka wari kɛ k'a ta sanu suma jali o ye Jabate jeliw de Wosobaganti yaada Jabate la kafa Jabate la parce que n'a fɔra ko yaada ka yaada k'i ba mɔgɔ la tɛ dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yaada sɔnni na n'a bɛ sɔnni kɛ ka ban dɔrɔn a bɛ yaada a bɛ sɔnni kɛ ni yaada ye parce que a ka d'a ye a bɛ ka min kɛ n'a fɔra ko kawa mɔgɔ dɔ bɛ kawa de ka tiɲɛni kɛ mais mɔgɔ dɔ bɛ kawa ka ɲɛni kɛ ne ka min minnu ma n'u bɛ kawa ka ɲɛni kɛ olu de ko don n'i ko ne ka Jabate jeliw ta n bɛ Safi Jabate ta olu ma kafa ka tiɲɛni kɛ u kafara de ka ɲɛni kɛ jelimuso min ta y'a dusukolo ye jeli Safi jelimuso min ye balimaya kala jeli Safi jelimuso min ye jeliya gasi dɔn jeli Safi jelimuso min y'a bɛɛ di jeli tɔw ma Ala kama kira kama a ma kɛ ni waso ye a ma kɛ ni yaada ye o de ye jeli Safi ye munna fɔlɔla Safi la ka Bingi to yen n b'o fana kun f'i ye ŋunu tɛ san sɔrɔ ni jurukisɛ tɛ don min na a kalayara dɔw bolila mais Safi jɔra nɛgɛ bamanan b'ale de bolo wallahi nɛgɛ bamanan ni donna ka du kɔnɔ waliden ka ca ni a yɛrɛ den ye a ye Hatuma dɛmɛ kosɛbɛ a ye Bingi dɛmɛ a kalayalen o kama n ka kumaw kɔnɔ i b'a ye n ka kuma caman bɛ yen n tɛ se k'a ta k'a bila ni ma Safi fɔ a ɲɛna an ma n t'a fɔ a ɲɛna Bingi ma dɛ a ɲɛna an ma parce que Bingi tɛ yɛrɛ foyi sɔrɔ bi ko Bagi tɛ dɔ dun a la o tɛ kɛ tolon fara sɔbɛ kan wallahi mɔgɔ bɛ Safi u t'a dɔn kana mɔgɔ kɛlɛ dɛ k'a sɔrɔ i ma gɛrɛ a la kana mɔgɔ accuser k'a sɔrɔ i ma ɲininka n y'a mɛn jamana ti a fɔra ɲɛna diɲɛ ɲagami n'i sera jelimuso in fɛ a ka so i b'a dɔn k'a kulen don n'a yɛrɛ i b'a dɔn k'a b'a ka ko kɛtaw dɔn a b'a ka ko fɔtaw dɔn kosɛbɛ donc ni Bingi ɲɛna a man kan ka bali maa la n'i tiɲɛni dɔrɔn ladilibaga min b'i ɲɛfɛ o de man ɲi dɛ mɔgɔ min b'e ladi i kana nin kɛ i ka nin to yen i ka nin fɔ i kana nin fɔ i b'o de suit quoi mɔgɔ b'o de ladege mais n'i y'a ye e tiɲɛna dɔrɔn mɔgɔ min bɛ ɲɛfɛ k'e ladi o tigi man ɲi ni Bingi ye ko kɛ san mɔgɔ min b'a wele san k'a fɔ a ye k'e nin kɛ k'a ma bɛɛ jeli Safi olu t'i ko a fɔra ne ɲɛna ye o n'i y'a mɛn ne Bagi de da o ne mana min fɔ dɔrɔn sigilen don a tɛ wuli quoi jelimuso in ka ɲi kojugu n bɛ Jabatew bɛɛ fɔ a kelen juru la n bɛ jeli futigi den fo n yɛrɛ karamɔgɔ kɛ min ma datugu ɲɛ n bɛ y'a den fɔ jeli Kamisa jeli ɲumanw ma ban ni jeli ɲumanw ma ban finɛ ɲumanw tɛ ban mais ni jeli jugu cayara finɛ kolon bɛ caya jeli Bagi ne fɛ ka bɛ funaya min na sisan i ye gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔna la ne ba diɲɛ baara tɛ ti gɛlɛya sɔrɔ baara min na muso de bɛ diya ye a cɛ ka ɲi kosɛbɛ n'a jɔra dɔrɔn a bɛ diya ni ŋun ye wari b'i kunna i ka miliyɔn y'i ta ye i n'a tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ suko ni dugusajɛ cɛ i bɛ bana adamadenw de wele k'u fara ɲɔgɔn kan ko muso dɔ b'i fɛ a diyar'i ye i bɛ fɛ k'a furu i bolola nafolo y'i ta ye a se b'i ye n'i ko k'i bɛ fɛn min kɛ mɔgɔ tɛ se k'a bali i bɛ taa ka taa muso ɲini e de y'i ka wari don a la ka tila k'a furu ka nana i ka so o furu la i bɛ sɛgɛn e de ye wari bɔ e sɛgɛnna ne sɛgɛnna kojugu
ne sɛgɛnna yɛrɛ de i bi sɛgɛn dɔn ne sɛgɛnna mais ne ka sɛgɛn yɛrɛ diyara ne fana ye kosɛbɛ togo di tantɔ awɔ adamaden tɛ kɛ foyi ye ko n'i ma sɛgɛn ne fa de y'a fɔ n ye n'i bɛ fɛ ka cɛtɔw dan i bɛ sɛgɛn n'i bɛ fɛ ka sɛmɛ cɛtɔw la i bɛ sɛgɛn n'i bɛ fɛ n'i donna yɔrɔ min na i ka tarasi to yen cɛw cɛla n'i donna dɔrɔn cɛw ka kalime u k'a dɔn k'i nana n'i donna muso bangana muso tɔw ka kalime o tɛ kɛ fiyewu diɲɛ kɔnɔ n'i ma sɛgɛn f'i ka sɛgɛn de f'i ka sɛgɛn ne sɛgɛnna don dɔw tɛmɛna a gɛlɛyara hali moyen de déplacement kun ka gɛlɛn o y'a daminɛ wagati ye finiw sɔrɔliw kun ka gɛlɛn bon o y'a sɔrɔ fana wari kumabaw dili tun ma daminɛ misɛnmanw de kun bɛ di a wagati la i bɛ sɛgɛn o ye diyagoya ye i b'a ye n'i bɔra ni bazin kelen ni min ye au lieu k'i ka se ka retour kɛ ni filanan o sɔrɔli bɛ kɛ problème ye bon moyen de déplacement fana ka taga k'a fɔ k'i bɛ moyen de déplacement ta ka taga o fɛn ɲini yɔrɔ la o ye problème ye mais mɔgɔ dɔw ɲɛna ne ma olu kɔnɔ ni n ka sɛgɛn bɛ awɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ minnu b'u ka bolimafɛn singa ne ma k'u ka moto singa ne ma n b'a boli Nana Jawara Bala Jawara de fɛsiriwaleya man di o ma ɲi fiyewu o don a ka gɛlɛn trop a ka kalan paki ale kun bɛ ɲɛ ne ma k'a ka moto ja denw na k'a di ne ma n k'a boli ka taa n ka kɔɲɔw kɛ ka denkundi kɛ ni n tilala n bɛna d'a ma a bɛ 5e région de la Venise malienne a ma sa fɔlɔ Bala de a ɲɛna ne ma n sɛgɛnn'o la o kɔfɛ hɔrɔnmuso dɔ bɛ yen o nana moto san k'a di yan Jumawoyi Mayiga kan wele k'a san k'a di yan n ye n débrouiller n'o ye o kɔfɛ maa min nɛgɛ filanan di yan n k'o fana boli o ye Modiba Keyita ye Sayawnde armée Mali kɔnɔ a dɔnnen don kosɛbɛ ani cɛw ma kɛ filan ye cɛncɛn kan mugutila ka ca mais kɛlɛkɛla man ca Sayawnde ɲɛna ne ma Modiba Keyita ale de ye 80.000 di yan su kelen ko n ka Jakarta san mana ma bɔ min na n k'a boli fadenw ka ye nare makama ne kasi suba dogore nuru soma ni kalabali soma mane soma fɔlɔ ni mane soma laban to ta jɔn tan ni wɔɔrɔ kala ta jɔn tan naani Mamuru Sikɛ naani n'a fɔra i ma Kayita i b'a lamina n'a fɔra i ma ko Konate i b'a laminɛ n'a fɔra i ma ko Mayiga i b'a laminɛ parce que Mayigaw farala Maga Mayiga de la o Maga Mayiga de nana Mande a fɔra bɛɛ k'i ka suya yira kɛlɛkɛcɛ bɛɛ k'a ka dɔnko yira tɔw tun bɛ kɛlɛ kɛ duguma Maga Mayiga de yɛlɛla sanfɛ ka suya lamaga mɔgɔw ko Maga Mayiga jɛ i ka suya ka bon i ka suya ka bon jamu min faral'o la a fɔra o de ma ko Magasuba ne sɛgɛnna ne ba mais ne ka sɛgɛn yɛrɛ nɔ ye moyen de déplacement kun ka gɛlɛn fini dontɔw kun ka gɛlɛn baara in fadenya ka bon kojugu baara in juguya ka bon pour que ka kuma sɔrɔ tɔw cɛla a tun ma nɔgɔn dɔɔnin ni donni kura dɔ fɛn na dɔrɔn a bɛ kɛ kɔrɔlɔ ɲɛna k'i bɛ n'o place minɛ o la mais o ka n'i décourager baara in na dɛ i b'i cɛsiri hali bi ka dɔ fara baara in kan ka recherche kɛ jeli kɔrɔba minnu b'i ɲɛ k'u bonya i nana minnu sɔrɔ a la k'u bonya jeliw bɛ yen ni ne n'o ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan sisan ne bɛ mɔsɔn funɛw bɛ yen ne bɛ mɔsɔn hali ne ma mɔsɔn dɔ wɛrɛ kama ne bɛ mɔsɔn k'u ka kɔrɔ ni ne u bɛ ne ɲɛ baara in na olu caman bɛ yen ni ne ni Bagi ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ne tɛ kuma ye parce que ne karamɔgɔ don ni ne ni Burama Sumano ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ni kuma yɔrɔ tɛ yen olu ye ne karamɔgɔ ye c'est comme i n'a fɔ ne ni Fini Modibo ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan dafɛjɛ 350 o yɔrɔ ninnu na kuma tɛ ne bolo n'a nana fana Bala ninnu na ani Baba na ne kɔrɔw don n b'u bonya kojugu u fana bɛ ne bonya Bala Kamara bɛ n bonya Baba bɛ n bonya n fana b'u bonya wajibi de n kɔrɔw don n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la n bɛ se k'u deli de u ka ɲɛ ma ka sira de an ka kuma parce que o de ye sariya yɛrɛ ye maa min ka kɔrɔ ni i b'a bonya maa min bɛ kodɔnni i b'a bonya a bɛ ten position de la quoi mɔgɔ i donna baara o baara la pour que ka se ka ɲɛfɛla sɔrɔ i bɛ sɛgɛn mais sɛgɛn nin i bɛ sigi a kan hɛrɛ sɔrɔli kɔfɛ i bɛ sɛgɛn a kan bon bi n b'a fɔ Dieu merci Ala m'a bɛɛ di yan Ala m'a bɛɛ di yan Ala m'a bɛɛ kalifa Fatumata tɔgɔw ka cɛnni Ala m'a bɛɛ kalifa a la mais n b'a fɔ Ala ma n ko Dieu merci Ala ka dan maa fila m'o ye n dɔn n bɛ se k'a fɔ Dieu merci. D'accord an bɛ wagati min na i ko bi projet jumɛn de bɛ Baginceni yɛrɛ bolo. non projet ka ca trop et puis Bagi mago bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ projet ka ca fɛn caman bɛ yen projet tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ i tɛ dɔnkilidala ɲininka ou bien kumakɛla ko projet tɛ projet baden bɛ yen mais moyen ko don quoi son tɛ se ka dilan ni wari tɛ fɔli tɛ se ka kɛ ni wari tɛ
dɔnkili tɛ se ka dilan ni wari tɛ i bɛ don studio min na i b'o sara fɔlikɛla minnu bɛ fɔli kɛ o b'o sara musique ka kɛ qualité ɲuman ye o studio de b'a damana bagi mago bɛ dɛmɛ na n'o tɛ n bɛrɛ ma kuma o bɛ n kɔnɔ o kɔni o bɛ n kɔnɔ kosɛbɛ hali ni bɛrɛ tɛ yen min bɛ n kɔnɔ n bɛ n défend n'o ye dɔɔni wa n ka di n jatigi ye o kan. D'accord. Jeli Bagincini comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma conseil jumɛn b'i bolo k'a lase jeliw ni funɛw yɛrɛ ma parce que ko jeliya bɛ ka genre jeliya bɛ ka sensible la quoi jeliya tɛ i b'a fɔ kɔrɔlen tuguni i m'a ye don o don an b'a mɛn jeliw ni jeliw de bɛ ɲɔgɔn na funɛw ni funɛw de bɛ ɲɔgɔn na donc aw dun de kan ka dilanni kɛ n'a fɔra fɛn in bɛ ka ye aw yɛrɛ de la sisan i m'a dɔn ma ɲi donc conseil jumɛn b'i bolo k'a lase i yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ma cogo min na prise de conscience bɛ na cogo min. Ne jeli ni funɛw ye sɛgɛn na hɔrɔn ma jɔ o jɔyɔrɔ la. Donc a dara hɔrɔn fana kun sisan nɔ Bagincini. N b'a f'i ye kuma n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na. Fɛn dɔ de don k'u fɛ yen ne m'a fɔ jeliw ka ɲi ne m'a fɔ funɛw ka ɲi nka dɔ bɛ hɔrɔnw na u ka hakɛ to dɛ jeliw ka hakɛ to kuma in bɛ se ka dɔ tɔɔrɔ komi a bɛ diya dɔ ye kuma n'a tɛmɛsira don fɛn dɔ de don k'u fɛ yen n'i kɛra jeli ye ka kɛ funɛ ye i bɛ kurun kelen de kɔnɔ i ye dilanlikɛla de ye e ni tiɲɛni man kan tuma bɛɛ e kan ka dilan e ni tiɲɛni man kan fitinin mais défaut dɔ bɛ n b'o f'i ye an ni ɲɔgɔn cɛla la a kɛlɛ dɔw bɛ n'i y'a bila a tɛ bila fewu an ni ɲɔgɔn cɛla la n'i y'a kɛlɛ dɔw ye k'a tɛ bila a bɛ sama a tɛ bila hɔrɔn dɔw sen b'a la mun na i b'a dɔn bi jelikɛnin de kan ka di ni kunungo jelikɛnin bi jelimusonin de kan ka di ni kunungo jelimuso ye n'a fɔra ko bagi ye ka funɛ ye yanni lahara taga cɛ ani ne jatigi 200 sɔrɔ ka fara i kan o tɛ ne ni e cɛla jeli ni jatigiya bali quoi o t'a yira k'e ka ɲamakala wɛrɛ ta ko nege bɔr'i la ou bien dala kumakan man di ye e ye hɔrɔn i bɛ ɲamakala 100 da i kɔ la e kelen a bɛ ku i fɛ mais personnel b'i la jeli 100 bɛ kɛ i b'a sɔn mais mɔgɔ dɔ bɛ i b'o fɛ par exemple ne jatigi dɔw bɛ yen Ata Ciro Alima Ciro Madame Jawara depuis n y'a dɔn fo bi n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛw kan ni ɲamakala tɔw a bɛ ɲamakalaw sɔn mais a bɛ ne sɔn cogo min a n'a bɛ tɔw sɔn cogo min o tɛ kelen parce que personnel bɛ bɛɛ la u b'a ɲininka a b'a fɔ non bagi ye n ka personnel de ye an ye wagati janw kɛ ɲɔgɔn bolo faut que an k'o faamu bi n'i y'a ye e bɛ miliyɔn ta ka di ne ma a bɛ se ka kɛ kunun tɛmɛna gɛlɛya dɔ bɛ yen an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o gɛlɛya kama ni miiri bi ni nɔgɔya nana i b'a fɔ non n bɛ hɛrɛ kɛ nin ye parce que gɛlɛya bɛ ne nɔfɛ tuma min na a yera ne kɔ dɔw bɛ na de n'a diyara kɔ n'a gɔrɔ bɛ taa et puis conseil min bɛ ne bolo a ka girin dɛ a ka girin kosɛbɛ jali cɛkɔrɔba minnu bɛ sanfɛ jali musokɔrɔba minnu bɛ sanfɛ u ka sabali u k'u bolo da u dusu kan u k'u hakilina kɛ kelen ye u k'u ka miiriw kɛ kelen ye u ka kuma jali denmisɛnninw fɛ minnu bɛ n'u bɛnnen tɛ u ka kanbɛn ani sabati u ka nati jeliw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ma kɛ a man ɲi dɛ jeliw n'aw ma bɛn fɛn tɛ dilan dɛ funɛw n'aw ma bɛn fɛn tɛ dilan dɛ garankɛw n'aw ma bɛn fɛn tɛ dilan dɛ parce que n'i y'a mɛn ɲamakala fɛn dɔ de bɛ kala don i la k'i kɛ ɲamankala ye ɲamakalaba tɛ yen jeliba tɛ yen hɔrɔn belebeleba de bɛ yen e n'i ka kafa n'i ka yaada bɛɛ i bɛ mobili min kɔnɔ dɔ de b'a d'i ma fini mun b'i kana dɔ de b'a d'i ma i b'a sɔrɔ dɔ de bɛ k'i ka so sara dɔ de bɛ k'i hinila k'i sɔn sɔnni ye tiɲɛ ye mais a t'i bali ka tiɲɛ fɔ i jatigi ɲɛna a t'i bali ka tiɲɛ fɔ i jatigi ɲɛna i kɛra cogo cogo n'i y'a kɛnɛ la ne b'a f'i ye dɛ n'a ma bɛn dɔrɔn ne b'a f'i ye a tɛ kɛlɛ samani kun bɔ n'i ye fɛn kɛ na n'a ma bɛn ne b'a f'i ma ne ba ye nin de kɛ na nin ma diya ne ye ni bagi fana ye fɛn k'i la n'o ma bɛn i ma n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don ne k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ i fana bɛ segin k'o kelen de kɛ ne la n ka ɲamakala de ye nin kɛ ne la a ma bɛn a tɛ datigɛli kun bɔ quoi jeliw k'a kɛ ala ka mun ka bɛɛ bi an tɔgɔ de bɛ bɛɛ da finɛw tɔgɔ bɛ bɛɛ da jeliw tɔgɔ bɛ bɛɛ da komi n'a fɔ bonda wɛrɛ tɛ yen
k'a sɔrɔ si caman bɛ yen bonda caman bɛ yen mais jeliw ni ɲɔgɔn cɛ jeli kɔrɔbaw k'u ju jɔyɔrɔ la jeli kɔrɔba caman jɔlen de t'u jɔyɔrɔ la ni jeli kɔrɔbaw ju jɔyɔrɔ la jagoya denmisɛnninw bɛ bɛn denmisɛnninw ka bɛnbaliya fana caman jeli kɔrɔbaw ye parce que u tɛ tuɲa fɔ bɛɛ ye quoi dutigi bɛ tuɲa fɔ i ka duden bɛɛ ye ni min mara o kan o b'i mara o kan mais ni min t'i mara o kan dɔrɔn u b'i ka du bila an kana fadenya k'an ni ɲɔgɔn cɛla la sa n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛw kan an ka ɲɔgɔn bonya bɛ se fɛn bɛɛ la ni jeliw bɛnna mun ka di k'o bɔ ni funɛw bɛnna mun ka di k'o bɔ ni Bamako jeli bɛ wele sansa k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni sport kɔnɔ ni bɛɛ ye micro ta kelen kelen ka fasa duman da hɔrɔn fɛn fɛn sigilen don jeli fɛn fɛn sigilen don bɛɛ bɛ content fɔlɔ de kun bɛ yen Tata Bambo balolen don a ma sa Sirimori den an bɛ Koyita balolen don a ma sa jeliw dama miniji dɔgɔra ne delila k'olu ka dio dɔw lajɛ u faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ ka dɔnkili da ka micro passer ɲɔgɔn ma nka bɛɛ ŋara de a bɛɛ dɔnkilidalabaw ye mais u bɛ micro passer ɲɔgɔn ma bonya kɔnɔ karama kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fadenya ye mais fadenya jalan e tɛna ne garisɛgɛ minɛ ne tɛ ne garisɛgɛ minɛ e tɛ bagiba ka bagiya la bagi tɛ ne bɔ e fana ka tɔgɔya la e ka lagosi tɛna ne bɔ nɔ na ne ka lagosi tɛna i bɔ i nɔ na parce que ko ye kunna ko de ye n'Ala y'i da min kama dɔrɔn i bɛ ko ye ne bɛ se ka ladilikan min di jeliw ma dɔrɔn u ka bɛn ni jeliw bɛnna dɔrɔn funɛw bɛ lafiya mais ni jeliw ma bɛn lafiya tɛ funɛw ye o ni ne ye fasa da bi e kɔntana sini ne ye jelimuso wɛrɛ fasa da ni n'o tɛ polu kelen na a bɛ kɛ kɛlɛ ye bon k'a sɔrɔ polu ko dun tɛ jeliya ni funɛya la ɲamakala min bɛ yen ko bɛɛ sago b'a la o de ye funɛ ye jeli bɛɛ sago bɛ funɛ la wa funɛ yɛrɛ bɛɛ sago bɛ jeli la funɛ de bɛ don i ka so min ka di a b'a ta jelimuso a bɛ taa n'a ye jelikɛ a bɛ taa n'a ye nin yɔrɔ la n bɛ Sidiki Momo fo Kura mansakɛ n tɛ se ka bɔ ni ma kuma kan Sidiki den fili saba mamare jeliya bɛ jelikɛ min bolo jeliya a bɛ jeli Mahamadu bolo wallahi jeliya yɛrɛ b'a bolo ni n'a gɛlɛla ɲɔgɔn na ka baro kɛ dɔrɔn i b'a dɔn parce que jugu dɔ b'a la i bɛ mɛn ta ye mɔgɔ la i bɛna dumuni sigi sisan a n'a ka fɔlikɛla n'a kumakɛla n'a jeli tɔ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tɛgɛ don kunna kelen na ne y'o ye fili saba mamare la Mamadu Kura galon tɛ dɛ minnu b'a kɛrɛfɛ n'olu y'a fɔ mais bagi b'a fɔ fɛn ɲini kan tɛ sa foyi tɛ ni ne taara min ɲini a fɛ n'a t'a di ne ma parce que a b'a sugu dɔn a ma ɲugu jalitɔw la a ma ɲugu finɛw la a ma ɲugu garankɛw la a ye bɛɛ kɛ kelen ye ne bɛ fɛ dɔrɔn bɛɛ ne ka nan quoi ka kanbɛn ni sabati nati jeliw ni ɲɔgɔn cɛla la parce que kuma foyi tɛ bin n'an ka kuma tɛ n'i ye micro ta n'i ye téléphone ta ni a bɛɛ jeliw mais hɔrɔn fana bɛ se ka ko dɔ kɛ jeliw ka bɛn o. D'accord Funɛ Bagicini i bɔra ka kuma faamuyali b'a sɔrɔ la kumaw la komi émission sera kun caman yɔrɔ la kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an layɛlibagaw ma. Kumakan laban min bɛ n bolo n tɛ se ka don ka bɔ mɔgɔ dɔw ɲɛna ne ma a ka gɛlɛ kunungo a bɛ hakili jigin Jumɛ den na Ibrahima Suguna denmuso ani Musa Suguna denmuso Yuma Sako denmuso Fatumata Suguna Pari Sonko Saba Marikamuso ale de ye n to duguma kan sɔn Fatumata tɔgɔ ka di n ye dɛ a ye n to duguma kan sɔn ka layɛlɛ avion kɔnɔ kan sɔn n jiginnen ka n ci jamana min na Abidjan n jiginnen ka tila kan sɔn ale de ye Sonko Saba Marikamuso 2 kalo 1 de b'ala k'a d'a ma deli ka ne n b'a fo n bɛ Madame Daniel fo Fatumata Jara Pari n bɛ Fatumata Kurensi fo Pari o ɲɛna ne ma kojugu n bɛ Fata Berté fo Pari n bɛ taa Barcelone Fatumata Masanogo bɛ yen n b'a fo Barcelone kosɛbɛ n bɛ Binɛti Sako fo Barcelone a ɲɛna ne ma n bɛ Fantisi Kante fo Bamangana fo yan fo Espagne de ne na a ɲɛna Bagi ma n bɛ n ka jelimuso fo Jamreden Bengini Bagaga Hatumata Gisirimuso ni Ala dɔn Gisirimuso ni sabali don o don ne bɛ ci a ma don o don mɔgɔ bɛ n ci a ma f'a ye Bagi a bɛ cogo min a ka to ten a komi filabɔ bɛ k'an filɛ aw ka ci n y'a lase n'i y'a lase ne ma dɔrɔn a b'a mɛn n y'a fɔ a ye aw ko k'a ka sabali fara a boloda kan a ko n k'a fɔ aw ye ko n'Ala sɔnna ma k'a bɛ sabali fara a boloda kan ne ba sabali dɔrɔn sabali n b'o dɔrɔn de f'i ye hali e yɛrɛ bakun sabali ko dɔ se b'i ye i bɛ se k'i ta sara mɛ sabali n'i bɛ fɛ ka se fɛn fɛn na sabali Bagi b'a kanubaga bɛɛ fo i nɔ Fatumata tɔgɔ n b'o fo olu ka di n ye kojugu mais Fatumata tɔgɔ n b'aw fo
Ayiwa alelibagaw komi y'a fɔ a ye cogo min na bi ta in ma kɛ basi ye k'a nɔ dɛsɛra dɛ ani funɛ bagincinin de tun bɛ ɲɔgɔn bolo n'ale a yɛrɛ ɲuman bigini baga ka personnel kɔni k'ale don k'ale d'accord an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an jɛra an ye émission dumanba kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a hakili la aw ni an bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a ka kow la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ